Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya a ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma artiste min don a tɔgɔ de ye Adama Koyita a bɛ gɔni fɔ ani o de bɛ ɲɔgɔn bolo bi an la Adama an b'a ni wula i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ne tɔgɔ ye Adama Koyita awɔ bon ne ye fɔlikɛla ye n bɛ dɔnkili fana da awɔ i bɛ se kɛ Adama Koyita bɔra jɔn ni jɔn de la Adama Koyita bɔra mɔgɔ minnu na o de ye Bajɛ Koyita ne fa tɔgɔ ye Bajɛ Koyita n ba tɔgɔ ye Mayimuna Sangare Mayimuna Sangare o ye ne ba tɔgɔ ye Bajɛ Koyita o ye n fa tɔgɔ ye ka bɔ dugu jumɛn na Segudo wa ka bɔ Segudo awɔ Segudo ok awɔ ka bɔ Segu Tamato ok awɔ i bisimila baro kɛnɛ kan Adama an bɛ se ka dɔn Adama Koyita yɛrɛ nana musique la cogo di bon Adama Koyita nana musique la cogoya min na Adama Koyita somɔgɔ si ma musique kɛ kanu de y'a se ma n ye musique kanu kojugu depuis n ka dɔgɔ bon ni n taara sɛnɛkɛyɔrɔ la foro la n bɛ to ka dɔnkili da bon ka mɔgɔw bɛ n kɔrɔfɔ ka dɛsɛ mais fɛn bɛɛ ye dakan de ye donc n nana musique kanu de ye n sɔrɔ bon ne nana Bamakɔ 2005 ne yɛrɛ ye mɔgɔ min kanu a dɔnkilida cogo fɛ o de ye Mangala Kamara ye voilà Mangala Kamara bon mɔgɔw bɛ ne wele de ye Mangala ka Adama awɔ parce que ne nana Mangala de fɛ yen donc n nana ka na musique kalan kɛ yen nɔ donc fo kana se bi ma n b'o cogo de la awɔ ok ala ka hinɛ Mangala amin e ko dɔnkilidala t'aw ka famille na kanu de ye e don a la donc 2005 e nana Bamakɔ ka na dɔnkili kalan awɔ donc an bɛ don min na ko bi album b'i bolo sugu la bon bi n tɛ se k'a fɔ ko album bɛ n bolo sugu la mais single kɔni bɛ yen single b'i bolo sugu la awɔ n ye single kɛ a tɛ 4 mois bɔ fɔlɔ a tɛ 4 mois bɔ fɔlɔ n y'o bila awɔ 2020 na 2020 kɔnɔ awɔ a tɛ 4 mois bɔ fɔlɔ n y'o bila awɔ o titre ye jumɛn o titre de ye sen kelen tɛ sira bɔ sen kelen tɛ sira bɔ awɔ sen kelen tɛ sira bɔ cogo di tan a ɲɛfɔ an ye yanni k'a dɔnkili da voilà an ka kɛ tubabuw ta si sen kelen tɛ sira bɔ awɔ parce que en fait ne ni e bɛ ɲɔgɔn fɛ ne bɛ taa e fɛ yen nɔ kuma bɛɛ nka e tɛna ne ka so yɔrɔ kɔni sen kelen tɛ sira bɔ o kɔni sen kelen tɛ sira bɔ voilà o de y'a titre ye ok yanni an ka taa yɔrɔ jan i bɛ se k'o acapella kan yan ayiwa baasi t'o la awɔ mais a ka di n ye n ka ngɔni ta gɔni ta i ka kɛnɛ awɔ o ka d'an yɛrɛ ye Adama dɔn ka ne don sen kelen tɛ sira bɔ la Adama dɔn ka ne don sen kelen tɛ sira bɔ la mɔgɔ ye diya la mɔgɔ ye n'a ma fɛn di ma kun tɛ diya ɲɛ la mɔgɔ ye goya la mɔgɔ ye ni ma fɛn k'a la kun tɛ goya ɲɛ la mɔgɔ ye diya la mɔgɔ ye n'a ma wari di ma kun tɛ goya ɲɛ la mɔgɔ mana diya mɔgɔ min ye i ka tu ko kɔ foyi ma diya ɲɛbɔ wi na ali mana ta Faransi kana ɲinɛ ne kɔ bebe ali mana ta Kanada i kana ɲinɛ ne kɔ bebe ali mana ta Alimaɲi kana ɲinɛ ne kɔ nkanu mɔgɔ ye diya la mɔgɔ ye kanu ma dabɔ wari kama to n kan di yan na kuma n'u ɲɛ f'i ye bebe nin diyara sen kelen tɛ sira bɔ Adama ne ko i ye école kɛ yan ma école kɛ i ma école kɛ hali ma école kɛ fiyewu i ma walan ta ayi ma walan ta Adama depuis i ko k'i somɔgɔw ma mɔgɔ si ma dɔnkili da aw fɛ yen nɔ i y'a kalan Mangala de fɛ i ka idole fana ye Mangala ye
depuis dɔnkilida o daminɛ ka na se bi ma gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la dɛ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la parce que n'i ka mɔgɔ tɛ baara min na n'i donna a la i bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a la donc ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la ka can a ka can kojugu parce que ne ye voyage caman kɛ bon a ma se ka sira sɔrɔ voyage ma se ka sira sɔrɔ cogo di mun na baara bɛ daminɛ ka gɛlɛ o ye tiɲɛ baara bɛɛ daminɛ ka gɛlɛn ne bɛ don baara in na tuma min na a y'a sɔrɔ ne ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn dɔn baara in kɔnɔna na bon ne yɛrɛ nana mɔgɔ min fɛ yen parce que n'i bɛ kalan na baara la i bɛ mɔgɔ min bolo i b'a ta o tigi ka dabada de ma n'o y'a bila yɔrɔ min na a tɛ bɔ yen nɔ ne nana kalan na Mangala de bolo n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la ne yɛrɛ ka gɔni fɔlɔ Mangala de y'a san ka taa dilannen bannen san ka na di ne ma walahi i y'a ye bɔn n bɛ kalan kɛ wagati min na se tɛ n ye ka n bɛ voyage kɛ mais a se tɛ n ye ka gɔni san mais n ka gɔni cira ka kalo dama dama kɛ o kɔfɛ Mangala taara gɔni kura dilannen san ka na di yan alhamdulilayi donc n ye baara k'o la mɔgɔ caman nana n dɔn o sen fɛ voilà sinon n ye gɛlɛya caman kɛ dɛ mais a bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ belebelew de bɛ fɔ voilà a bɛ belebelew fɔ ok n'i ye gɛlɛya fɔ i bɛ nɔgɔya fana fɔ o ye tiɲɛ ye yɔrɔ a mana kɛ cogo cogo kɔni i ye nɔgɔya dɔɔni sɔrɔ alhamdulilayi i bɛ se k'i da don dɔw la k'a fɔ an ye awɔ n ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ parce que ni mɔgɔba dɔw ye baara kɛ ni mɔgɔba dɔw ye baara kɛ i n'a fɔ Tikanija Fakoli voilà bon ka se Umu Jara Mama Tumani Kɔnɛ bon n'olu bɛɛ bɛ baara la ɲɔgɔn bolo bi n'u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi a ka ca n tɛ se k'a bɛɛ fɔ mais a ka ca dusubaga yɔrɔ ninnu b'o la n'a wa dunguya ninnu ka ca donc n'olu bɛ baara la hali sisan bi alhamdulilayi ok Adama sisan e ko an ye gɛlɛyaw fɔ ka nɔgɔyaw fɔ e ko i ka single de b'i bolo sisan maintenant an ye sengelete sira bɔ a tɔgɔ ye jumɛn bon kelen bɛ yen nɔ o ye Fantani Fala ye komi fila ye Jarabi ye kelen ye Fantani Fala de ye bon n y'o o single bɔ 2013 ni tubabu dɔw de y'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tubabu olu bɔra Londres de ka na donc u nana baara kɛ maison de jeunes na y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc gɛlɛya caman participer la mais voilà bon n kɛra o premier ye n kɛra o premier n'i bɛ baara la a fɔ a kanu ka k'i la donc tu vois i bɛ avancer o de la Adama an bɛ fɛ k'i ka projet d'avenir de dɔn ni Ala nana n'a ka na wɛrɛ ye sisan Adama ka projet d'avenir ye jumɛnw de ye bon ni Ala nana n'a ka na ye n bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidalaba de ye Mali kɔnɔ awɔ parce que dɔnkili caman bɛ n bolo nka ko bɛ cogoya min na sisan bɛɛ bɛ dɛmɛbaga ko de bolo ni mɔgɔ sɔrɔla min b'i dɛmɛ i ka baara la a ka ca Ala fɛ i bɛ min ɲini i b'a sɔrɔ sinon projet caman bɛ n bolo n bɛ baara la su fara tile kan n bɛ baara la donc n yɛrɛ ka dɔnkili caman bɛ n bolo mɔgɔ ta tɛ dɛ n yɛrɛ ka création i yɛrɛ taw i bɛ k'u dilan ka bila n bɛ k'u dilan ka bila voilà n bɛ k'a dilan dɔɔni o tumana kɔfɛ ni ye dɛmɛbaga sɔrɔ n b'a kɛ album ye i b'a kɛ album ye n'Ala sɔnna ma an ka taa ni Fantani Fala ye ok Fantani Fala don mi kasi de muna fanta i ɲɛji cɛ kasi tuma ma se Fantani Fala don mi kasi de muna fanta i ɲɛji cɛ kasi tuma ma se Sirabada dun fale delili kɛla la bɛɛ tɛ garibu ye Gitɔrɔnda dun fale delili kɛla nin bɛɛ tɛ garibu ye dɛ Ala ye dɔlu dun kɛ waritigiba ye olu ma foyi kɛ Ala ye kasi tuma ma se dade Fantani Fala dun mi kasi de muna fanta i ɲɛji cɛ a cɛ i ɲɛji cɛ
fantani fala dumi kaside muna fantai nyeji che siraba daudon fale delili kalani bete garibo ye Getoronda don fale delili kalani bete garibo ye kasitu mama se nyeji che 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 a che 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 Fantan fala ku nyeji che wala ku nyeji che dondo bina abenyanabo adama ame feka do ika inspiration iba soro chogodi parce que ko ite mo wala ka donglu ta yere ka création yere ka donglu ika inspiration c'est à partir de quoi ne ka inspiration mais mangala de la me ko jugu mangala ni la me ko jugu mangala de ne karamogo ye ne de mangala kanu karamogo do mbala me ko jugu mangala ale ti mo ka donglu law wala nya mbale kanu ko jugu ne ka inspiration chamana mes répétitions que me gonin ta mesiki 2h du matin 3h du matin kili donc me gonin fo me feno fo donc me feno fara fara nyonga fa bna ke fenya ma do OK mais ame fait ko yi mangala kanu d'un amour sincère maintenant il veut c'est ka mangala ka dongi en akila jigi mangala ka dongi dola la to sans faire observe me c'est quoi ata au fait kutumbe sarama ilanga fata darima mete kutumbe sarama ilanga fata darima mete kutumbe Wuluna suka sisa dari to dari mamete kutume sarama ilanga fata dari mamete kutume wuluna fuka sati dari mamete kutume ilanga fata dari mamete kutume sarama ilanga fata dari mamete Chena ajara alaka hine mangalala amina neko ika genre musical ye jume style ye jume do neka sili fly wasolo jari ani bamana jari wasolo jari ani bamana jari on a yo lu flash choisi bon nya flash choisi parce que nya choisi mangama mi goni mi fo parce que on fait non avec foko heptan penta heptatonique ani pentatonique OK heptatonique oye jelu bi minke jelu bi jar minge ani manigo bi jar minge ab fo ma ko heptatonique maintenant pentatonique ab fo de ma bamanon bi jar minge seku foli ani wasolo foli oye pentatonique donc be instrument mi fo wodi emblagata o sira fe parce que o instrument beta o luka fande fe voilà donc o de ato nga dongri tara o fanfe OK d'accord nya famia merci et adama e ka dongli nunu yi ka inspiration taro fo ko mangala yi ka idole le do toujours maintenant e ka secret ton secret à toi même du mede do bon secret werati musique là barako ni tari da ka suno ke da ka suno yete fuike itseka ira jamadun fede itseka ira mo la fika bara de ke musique la ka fodro ke e sira ka foli fena donc e ba bla e ti fuike bli itseka ate soma de ate soma dongo e ba ta bi doke donc ni bi doke op mana akili na bi daile bi se ka fɛn fara ɲɔgɔn kan OK awɔ o de ye ne ka secret OK adama ni dɔnkilida yɛrɛ bɔra la adama bɛ baara wɛrɛ jumɛn kɛ bon n ti baara wɛrɛ kɛ ayi n ti baara wɛrɛ kɛ dɔnkilida in dɔrɔn de kɛ awɔ n bɛ dɔnkilida de kɛ ani fɔli awɔ OK donc o kɔrɔ ye ko ni mɔgɔ mako jɔra adama Koyita la adama sɔrɔli ka nɔgɔya a ka nɔgɔ kojugu ah bon a ka nɔgɔ gɛlɛya t'a la i ka cachet man gɛlɛn ayi cachet man gɛlɛn OK a ka nɔgɔ kojugu a ka nɔgɔ n b'a fɛ ka dɔn mun de ka di adama yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ mun de ka di ye min ka di ne ye ni ye ɲininkali na ni ye ɲininkali ba ye dɛ parce que mɔgɔ diya ye ko bɛɛ man ɲi mɔgɔ ma mɔgɔ diya ye ko bɛɛ man ɲi ma mais fɛn min ka di ne ye diɲɛlatigɛ la n'i ko ko n k'o f'i ɲɛna o tɛ dɔwɛrɛ ye o ne b'a fɛ de maliyɛnw an ka bɛn de awɔ
k'a fɔ ko sanu bɛ wari ayi maliyɛnw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɛn anw de ye kelen ye o de ka di ne ye foyi man di ne ye n'o tɛ walahi maliyɛnw ka bɛn Mopti fara fɛn k'a bɛɛ de ye Mali ye ka bɔ yan fɔ Kidali a bɛɛ ye Mali ye an ka bɛn o de ka di ne ye o de ka di ne ye ni fɛn bɛɛ ye fɔlɔ ok Fanu a y'a mɛn Adama Koyita ko min ka d'ale ye ale ni ko yɛrɛ yɛrɛ ye bi o ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bɛn la paix dɔrɔn de ka d'ale ye an ka bɛn an ka bɛn mais mun de man di Adama ye ni kɔni min man di ne ye diyagoya n t'i fɛ i tɛ fara n na o kojugu ye dɛ o ka go ne ye dɛ a ye o fana mɛn ni mɔgɔ min ko k'a t'i fɛ walahi a tigi to yen maa min kɛra i fɛ kana ban o tigi la dɛ k'o tigi fɛ fɛn min man di ne ye diɲɛlatigɛ la o de ye k'i nɔrɔ mɔgɔ la i t'a tigi fɛ k'i nɔrɔ mɔgɔ la e t'a tigi fɛ mɔgɔ mɔgɔ t'i fɛ n'a y'a nɔrɔ i la fɛn fɛn man di ye a b'i don o de fɛ k'i malo k'i yira diɲɛ na o de man di ne ye faamuyali sɔrɔla o la Adama sisan Mali musique ko art ko bɛɛ surtout e yɛrɛ ka génération e yɛrɛ bɛ se ka hakilina jumɛn de fɔ o yɔrɔ la sinaya min bɛ rivalité min bɛ Mali artistes cɛ an ka fɔ artistes musiciens a bɛɛ lajɛlen e hakilina ye jumɛn ye k'a fɔ an ye ani ka ladilikan jumɛn di à travers ça ne ka hakilina ye min ye o la Mali denmisɛnninw minnu bɛ ka art kɛ sisan a caman tɛ sɔn baara de ma u tɛ baara kɛ baarakɛbaliya don Mali artiste denmisɛnnin ka dɔgɔn min t'a fɔ ko n ye karisa junior ye i y'a faamu i kɛra minnu junior ye olu ye baara de kɛ i y'a faamu mɔgɔ kan'i gulon mɔgɔ la ten n'a tigi tɛ yen don min na a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ bon tant que a tigi bɛ yen e fana t'i ye quoi i t'i ye dɛ ayi i t'i ye an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de donc Mali artiste denmisɛnninw ka essayer u ka baara kɛ u ka kɔrɔmatigɛli dabila u bɛ kɔrɔmatigɛli dɔnkilida de kɛ sisan denmisɛnnin a cɛman fara musoman kan bɛɛ b'o de kɛ a si tɛ dɔnkili ɲɛnama da sisan ne yɛrɛ ye denmisɛn ye n fana b'a kɔnɔ donc n b'u ladi de u ka essayer an ka dɔnkili ɲɛnama da an ka dɔnkili da an ka culture la an ka dɔnkili da an k'an yɛrɛ ka culture yira an ka fara walita la an ka k'an yɛrɛ ye an ka bɔ karisa n ye karisa junior ye an ka b'o la an ka k'an yɛrɛ an ka essayer ka fɛn dɔ k'an yɛrɛ ye san kelen san fila i bɛ tunu donc k'i yɛrɛ ye n'i kɛr'i yɛrɛ ye a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲa wa ne bɛ min f'u ɲɛna u ka kɔrɔmatigɛli de dabila ka kɔrɔmatigɛli dabila u ka dɔnkili ɲɛnama da o de ye ne ka ladilikan ye ka suma ok faamuyali sɔrɔla o la Adama sisan an bɛɛ b'a dɔn ni san in ma nɔgɔya ka sabu kɛ coronavirus ye en tant que artiste a ye kɔlɔlɔ jumɛn lase e ma coronavirus ko ye coronavirus kɛra ka tila ka crise sociopolitique kɛ a ko coronavirus ye tɔɲɔni min da anw artistes kan n'a fɔra i ɲɛna kalo joli an y'o kɛ an tɛ foyi kɛ kalo joli e yɛrɛ b'a la o kalo joli an tɛ foyi kɛ an bɛ yan sigilen don coronavirus ye degun d'an kan dɛ an bɛɛ bɛ k'a danga coronavirus ye degun d'an kan parce que a y'an ka baara jɔ kalo kelen mumɛ an y'o kɛ ka tila ka dɔɔnin kɛ o kɔfɛ an ma se ka foyi ɲɛnabɔ bon coronavirus yɛrɛ nana anw ma wagati min na a y'a sɔrɔ an bɛ fɛ ka don sunkalo de la a kɛra gɛlɛya ye artistes ma dɛ a gɛlɛyara an bɛɛ de ma jamana bɛɛ hali gɛribu yɛrɛ y'a yɔrɔ aw kɔni tɛ fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na kɔni gɛribu minnu b'a fɔ ko fi sabililayi olu tɛ fɛn sɔrɔ ye dɛ o kɔni de don Adama ok comme an bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la e ye fɛn fɔ i ye jarabi dɔ ko kuma kun bɔ n bɛ fɛ i k'o de ta Allah o ka d'an ye dɛ jarabi ko in dɛ I love you
ne dum be de fe shirin ne be de fe janyo jukulu kumana ukete furune man kanu lamme janyo jukulu kumana ukete furune man kanu lamme sambideli baranyo jukulu yafo ukete furune man kanu lamme my shirin ne be de fe shirin ne be de fe shirin ne be de fe shirin me de fe oh baby shirin ne be de fe ikana ne mine moko kama kanu ne be de fe ala ikana mine na fiki kama my love I love you ikana ne mine jugu kama kanu ne be de fe my chérie me de fe chérie me de fe chérie me de fe chérie me de fe me de fe Nera tun tafi ka dabla ya Allah mo continue am kelin ko ula Adama ikuita ajaranye kuita ko ni e fe ka mo fo yoro la sa mo ka to lu do dong dalare bon ami kuita dum dong li daw am kelin ami kuita le bi dong la de aba manala mayo bonne marakai Maraka. Woni marakai. Ajatimne. Maraka dong nala. Do France ta. Ma aliya kulubali be dong la ngo maraka do. Abana maraka do le dong nala. Ambe do ala. Ma bana. Obe France ko ay o ke jugo. Wa France ko yi. An mitea. Abetia. An ko itala kaw. An mi to mali konya. An mi France ta to. Ana kulubali woni. Abetia no. D'accord. Adama comme ya fie chukum amé fait la sana émission kunchero la. Mais fait conseil du monde bi bolo ka dira fanuma. Il est ka génération moroma. Et de faire la diran du monde dit. Ani folikan. Folikan mi mene bolo ani la diran mi mene bolo. Ne be awri fofolo. O jara en ko. Ne ba fofolo. Sani ngase ngata kenema. Almatriciu, technicien. Ka se caméraman a bela jeli ne be awdi fofolo kerengrena me yere fofolo o jara yere de ko sebe me fofolo o jara ka soro ka se me ngam mo chama be no mbufu ina fo mama me mama fu be wala ko bo ke adoro ke Japan me Japan fu donc me nyere ka musokoroba fu o ye mbaye tante asa asta yam parler de mangala kamara musoyi mbafu donc c'est un kanumbaga ma lasana boli ana furumuso nyuma bu befo mbe kanumbaga befo kerengena la dili kamin ko ni membolo ka fo artiste dim senu ya halisa o ka chromatically de dabla anga barake na barake la chini o be hani quoi donc mafo malidon fana o ka ben anga ben malidon anga ben fanga tsika ke besagoy donc ma ngini mo fe be ka ben o de ne kala de kan anga ben abana donc anga ben donc o ko ko na sika émission ko njate na so nyema la paix donc li do dan ka a datukuno e o dan ka datukuno e ango ke o anga ben ko anga be malinya molu nambena sinimbanye de anga be malinya mo anga be ona mabe malinya molu na mabe nyebe yala na de anga be malinya molu anga be mali de nyumanu anga be bibe mo do ye sininto ye ala nama be malinya molu nama be sinintanye de merci
an balima mali kunnafoni lajɛbɔ an bɔra ka adama koyita de lamɛn a y'a ka projet fɔ an ye ani a y'a ka carrière musicale bɛɛ détaillé an ye an bɛ dugawu kɛ ala ka adama koyita bolo mɛn a ka baara la ala ka dɛmɛbaga ɲumanw bɔ a la an b'a fɔ ye a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ merci